Bamako, boulevard de l'indépendance Léano, Mami Bia, Abe Maba Kilimbonyankobo, ni silame jama bela jelen nalendu, kana uka nisogoya ira, ka kenyani waliya minkela kamelen do fe dogokun kono, ni aye silame ya dine lagoshi video kono, ni ore charlindo bololo siraw fe. Dine tigila mau chama yu ka dusuma kasa ira ka kenyani ni waliya yi. Boulevard de l'indépendance Léan, Anyebala, Chefara Musokan, Demisien Fara Shijaukan, ni bela jelen bolendo ni kene kan ka yira ko silameya dine te klonge fenye wa ku te jenaye ni waliya sugu ka ke Mali kono ka soro jamana mi do ma keme sigila bi kono to be silameya dine bato. Bismillah. Ne tɔgɔ Abdulhamid Ibrahim Touré ka bɔ Mille et une merveilles la. Ko mun ye nin ye nin ko in ye Ala ko de ye. Alakira sallallahu alaihi wasallam ale mun cira kana bɛɛ lajɛlen ma ni mɔgɔ sɔrɔla min nana kɛ ko dɔgɔya ka Ala dɔgɔya ka kira dɔgɔya ka alikaba fana dɔgɔya o kɔni o man ka kɛ ni sigiko ye nin ko in gouvernement yɛrɛ kan ka degere ta nin kama joona joona. Ne tɔgɔ Abdulaziz Ibrahim Touré mun bɔra kuma sisan dɔgɔni de dɔ vraiment fɛn a digira an bɛɛ lajɛlen na voilà a ka tɔ sariya maaw ka bɔlɔ kan ni mɔgɔ faga in ka ɲɔgɔn nin bɔ nafa foyi t'a la ce ne sert à rien nafa foyi t'a la. An dara nin bi bɔ yan an bɛ nin da dɔn kɔfɛ jamanaw de la an m'a dɔn abada ko nin bi bɔ anw na yan an m'a dɔn abada anw ma se ka sunɔgɔ anw denbatigi an si tɛ sunɔgɔ bi an bɛ da cogo min an bɛ wuli ten an bɛ da cogo min an bɛ wuli ten an bɛ da cogo min an bɛ wuli ten an ye jamana in kalifa Alahu Taala subahana wa taala ma. An ka dɔn ka fɔ bɔlɔlɔ siraw fɛ barokɛdaw la sokɔnɔlaw la ni kuma kelen bɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen labɔ bi bɛɛ bɛ k'i ta fɔ ni ma caman y'a yira k'a fɔ ko nin kamalen ni fagali ka kan. Dr Fode Musa Sidibe n'ale yɛrɛ ye kalanfa ye sanfɛ kalanso la kemedi fɛnɛni don a ka fɔla ko nin kamalen ye dansago nka k'ale bɛ nin kɛwale bila marako juguya minɛn kɔnɔ. Mara taara k'an da dantɛmɛwale kɛbagaw olu kan ka minɛ k'u ɲaki nka k'a fɔ ko k'a fagali man ɲi dɛ fagali tɛ ko ɲuman ye an tɛ ni ye fɛnba de ye ni bɔ man ɲi min bɛ ɲini silamɛw fɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u ka dusuma kasa jira o ye jagoya ye mɔgɔ si tɛ se k'u balo la o ye jagoya ye u a ka kɛ misali ye ka denmisɛnninw nin ka kɛ ko ye ka denmisɛnninw lamarali de yɛlɛma. Haut Conseil islamique du Mali n'o ɲɛma yɛrɛ ye Cherif Madane Ousmane Haidara ye ale y'a ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ k'i bolo da i dusu kan ka d'a kan Mali marabaw y'a yira k'a fɔ ko k'a ko t'u ka bolo kan ko ni kamalen mana don wo wo kɔnɔ k'u n'a ɲini ka tɛgɛ k'a la o siratigɛ la Cherif Madane Ousmane Haidara ale y'a yira k'a fɔ ko Mali bɛ lahalaya min kan bi ko diinɛ ko kɛlɛ kana na kɛ sababu ye ka fitinɛgɛrɛla don jamana kɔnɔ. A ka kɔrɔfɔ kɔnɔ a tilala k'a yira ko ni jamana marabaw ma fɛn bɔ nin ko la olu kan ka min kɛ ko na da jamanadenw tulo kan nka ko yanni y'o cɛ a b'a ɲini furancɛla tɛmɛ fanga ɲɛmaa n'a ka cɛdenw fɛ k'u ka silamɛya diinɛ ta ni barika ye. An b'aw ladɔnniya fɛnɛ k'a fɔ ko bi maa 4 de minɛlen don nin ko in kunkɔrɔ n'u yɛrɛ ye kimiti ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dunbiya Fakoli Dunbiya maa min yɛrɛ kɛla sababu ye ka nin video in kɛ ka dankari silamɛya la tɛgɛ ma se ka da o kan fɔlɔ n'o yɛrɛ ye Mamadu Danbele ye. Mariam Kuyate, Bamako, VOA Bambara.